TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ ye aw maa minnu ɲɛ bɛ aw ka jabarani mandi la don kibaru kɛnɛ nin y'o kɛnɛ sigilen an bɛna a bakurubaw di aw ma an b'a yira aw la k'a fɔ an ka jamana ɲɛma a ye Agib Aidara bisimila a y'a bisimila kumu kama an b'o kunnafoniw di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Joseph Kabila ni ale ye RDC Congo jamana ɲɛma ye a ye denmisɛnninw jaabi sabula denmisɛnninw ye tɔn dɔ sigi sen kan ko bye bye Kabila a y'olu jaabi ni tɔn wɛrɛ ye an bɛ o kunnafoniw fana di aw bɛɛ lajɛlen ma farikolo ɲɛnajɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Ligue des Champions Europe jamana kɔnɔ a sigiko duruna n'o ye a tile duruna ye o kun cɛra a ko kɛra cogo min na an bɛ o fana walawala nin de tun y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu di aw ma ani kunnafoni wɛrɛ mun fana b'an bolo kɔrɔ k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma a y'aw bisimila. An ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Baba Agib Aidara ale bisimila jamana ɲɛma yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye Kuluba ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u bɛnna fɛn caman kan jamana ɲɛma y'a ka ladilikan di a ma an ka kunnafoniw lajɛ. Je suis donc venu recueillir ces orientations et ces conseils pour me préparer à conduire cette nouvelle mission qu'il m'a confiée. Il m'a donné des conseils sur le format de la conférence, sur ce qui est attendu de cette conférence-là, sur la nécessité d'une approche inclusive qui ne laisse personne en dehors, mais qui ne permet pas non plus d'aller hors du cadre qu'est l'accord d'Alger. C'est maintenant que je vais m'y employer pour mettre en place la commission préparatoire elle-même. Et je pense que cette commission préparatoire comprendra 3 pôles. Un pôle qui va s'occuper des aspects de préparation de documents et des études, un pôle qui va s'occuper des questions de communication de relations, et puis un pôle qui va s'occuper de l'organisation matérielle, etc. Donc je vais m'y employer immédiatement. Ensuite, il y aura évidemment beaucoup de consultations avec les différents protagonistes, avec toutes les parties que nous pourrons toucher. Le tout, c'est d'arriver à cette conférence d'entente nationale telle que prévue dans les accords d'Alger, sur des concepts, des problématiques qui ont été évoquées pendant les négociations à Alger, mais sur lesquelles peut-être une compréhension commune n'a pas été totalement atteinte. Il faut que les Maliens se retrouvent entre eux, en discutent et conviennent par consensus de ce qu'ils font entendre par cela, et après aboutir petit à petit. Kɛra ka bɛn nin kalo tile 20 ma n'o kɛra kari tɛmɛnen jaabiw bɔra fanga sina maaw u ma jɛ ni jaabi ye fan dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛn la sigida fɔlɔ ani sigida filanan sigida fɔlɔ ni sigida filanan mankanw bɛ senna yɔrɔw la o de sen fɛ an bɛ wagati min na fɔ sisan URD olu ka ɲɛma n'o ye Sumayila Sise a ye sɛbɛn kɛ k'o ci ka taga seni ɲɛma ma u bɛ ka jateminɛ kɛ ko minnu kɛra kalataw kɛnɛ kan walasa ka se k'a ko tiɲɛ dɔn an ka kunnafoniw lajɛ. Fanga sina maaw u y'a yira a bɛ siɲɛ caman bɔ ko kalata mun kɛra kari do ko namara kɛra a kɔnɔna la sabula jaabi mun dira yɔrɔ dɔ la u ma jɛ ni jaabi ye fanga sina maaw ka ɲɛma Sumayila Sise ni ale URD ɲɛma ye a ye wele bila commission électorale nationale indépendante CENI o ɲɛma ma n'o ye jɛkulu mun bɛ kalafili labɛn an ka jamana kɔnɔ wa a y'a yira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ sigida fɔlɔ fo ka taa se sigida filanan ma an ka faba kɔnɔ n'o ye Bamako ye ko namara kɛra ni mara fila ninnu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan walasa ko ka se ka basigi faamuyali ɲuman ka di maaw ma ni maa fila ninnu kɔni nana a laɲini kɛ k'a fɔ fɛn mun kɛra a kɛnɛ kan u bɛna segin a bɛɛ lajɛlen kan kumakan minnu fɔra a kɛnɛ kan u bɛna segin olu kan k'olu ta k'olu lajɛ walasa fanga sina maaw ka se ka lafiya cogo min na jɛkulu mun bɛ kalafili labɛn ni an kama commission électorale nationale indépendante CENI olu ye mun fɔ u ka laseli kɔnɔna la o de ye nin ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan CENI ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Mamadu Jamutani ye ale y'a sɛbɛnciya a ka kuma kɔnɔ wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a y'a yira k'a fɔ u bɛna baara mun sigi sen kan nin ye o baara in tɛ dɔwɛrɛ ye kala taara so mun kɔnɔ n'o ye bureau de vote ye u bɛna segin a jatew kan walasa fanga sina maaw ka da la k'a fɔ ko namara ma kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sigida fɔlɔ la ani sigida filanan a fɔra ko parti politique mun ye se sɔrɔ o ye jamana ɲɛmaa ka parti ye n'o ye RPM ye RPM yɛrɛ an ka faba kɔnɔ yɔrɔ 3 de bɛ u ye maire sɔrɔ an ka sigidaw kɔnɔna la yɔrɔ 3 tɔ u ma se ko olu sɔrɔ.
RDC Congo jamana kono tondo sigira sengan demisunu de asigi ko bye bye Kabila uga gouvernement maw fana olu fana keleno ka wuli kujo ka se ka demisunu jabi to gomina uye tomu sigi senka demisunu togola wa olu maw ye jabili ke musulaka de ale de kumara anga kuna fonu naje RDC Congo jamana nyema no Joseph Kabila ye wakati na abe akala selula jamana donye ay kuma do fo Congo jamana nyema ay wole bla uka dimsenu ma ku kana son togo shila politique ma ku bla u sakuna dawfe ani na munu no ye jamana wara mawye u kana u bla u sakuna dawfe hal na soro gela na su bela jelembuka Joseph Kabila ayo o kuma mu fo ayayira ka fo ubuga ka ferasi gisenga wala sa jamana dum bela jelenga seka lafia nga okuma kanu kera sababu ye demsen jekulu chama ko olu dimi o demsenu nanu faranyo kan ka jekulu do sigi o jekulu anko amako bye bye Kabila neni jekulu ntakala jekulu chama de farla nyanka mouvement citoyen des jeunes ame dominer comme 600 fukata se rassemblement de l'opposition ani MLSC mauma olu nanu u faranyo kan u ya ira ka fo demsenu ga yerma horeya olu bo de la fasa o de yato u ya ira ka fo santa ananduru fanga ambe domine kombi u be ka dansiri alati u kelelo ga wele bla ka jamana nyama no Joseph Kabila ale ka se ka fanga bla togomina nga ambe wakati mina ina fo sisa jamana nyama ka maw wala saka se ka dimsonu jabi u ye mado bla o ka kuma o ye musula kai ale ya ira ka fo jamana nyama be ka bara mu ke bi dimsonu ye demsonu ma obe jamana nyamala ay wole bla ame wakati mina ina fo sisa demsen to ma oluka fara aleka wala sa uka seka jamana nyama kokoroma dunu tugomina sabla ayayira akakuma kono ka fo Joseph Kabila na ka maw demsen ba binani ani woro nyana santan konna la uyo olude deme wala sa uka seka marfa bla uka na uka kekelenye uka jamana jo wa ame domina ikomi sisa ayayira akakuma konna la ka fo jamana nyama na ka maw ubega ka bara muke bara kula wala sa demson ka bara soro wa dugujugoro ko fana la wuli ka jo mu fana kera anafa bela jelme ka se olu demson de ma olu konti jeni ayebi uka jamana nyama ka tani tabuluka fona soro kalata de kera kalata jabi ayira ka fo Joseph Kabila kata December kalo kleta ani konto samba fla aneta ani woro ni ya jetemne Joseph Kabila alaka fanga ka ba o wakati nga sharia bulun ya ayira ka fo abse ka ta fo ta fo ko kalafili nana buruda uka jamana kono Egypt jamana kono kerengera o ka yorom beni anko mako Sinai mugujugu do duna mobili dola ka obla yoro dola akera sababu ye sorasi segi olu bonera unila anga kuna funu naje Egypte ka mara mun be ni an kama ko Sinai kunu bamanci tondo be olu nana bingani waleta ku ka sorasu daga yoro do segere bamanci nunu uye mobili do de ta ka mugujugu do ula ka taga na ye sorasu daga yoro la mugujugu incira akera sababu ye ma shegi no sorasu kulu bona unila ame wakati mina ina fo sisa yoro fla be no sorasu daga yoro mangana na ye fana ayira ka fo wakati mina unana muguci nyana bamanci saba uyolu fana bona unila shu korobale suro ame wakati mina ina fo sisa bamanci to mube ni anka mako eta islamiki nolube Sinai olu de ayira ka fo kulu de ni wale ya juguinke primaire de droite et du centre noye Franci ame wakati mina ina fo sisa uka parti tomba uka sigi ame domine comme sisa ma fla munu tara akunchero la noye François Fillon ani Alain Juppé ayira ka fo uka sigi konna la kuma nyoga konna la François Fillon ko de be nyefe kosobe kateme Alain Juppé ka anga kuna fonu naje Franci jamana kono uka kumanyoga ba mumbe sigi senka primaire maw fanfe no primaire de la droite et du centre ame wakati mina ina fo sisa uka chebo fla François Fillon ani Alain Juppé uye nyansoro nga maw ya yira ka fo François Fillon ale de sesoro uka ni kumanyoga ina ame wakati mina ina fo sisa ma bi wolonvla nyona ame wakati mina ina fo sisa olde bonera unila wakati mina boya kana ka bo Kerbala uga heji srafe ayira ka fo mamunu bonera unila olu bela jele shia maudi anga kuna funu naje
ma bi wolonwula ɲɔgɔnna olu de bɔnɔra u ni la ma caman olu sɛbɛkɔrɔ jogina u nana jaabi mun di bingani wale mun tara ka siya maaw sɛgɛrɛ u segintɔla ka bɔ Kerbala n'o bɛ tali kɛ ila mara la Irak fanfɛla la u ka mobiliba n'o ye camion ye o de tun falen don mugujugu la o mugujugu de nana ci hela dugu la Irak mara yɛrɛ la wagati min na nin waleya in kɛra ma bi wolonwula ɲɔgɔnna olu de bɔnɔra u ni la ma caman olu de jogina bingani wale in a yira k'a fɔ a taara ka siya maaw de sɛgɛrɛ olu tun bɛ ka na ka bɔ Kerbala de n'i y'a jateminɛ yen yɔrɔ la ma miliyɔn caman olu de bɛ taama boloda san o san walasa u ka alimami bɛ n'o ye Useni ye n'o ye an ka kira Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye o mɔden o ka tayani ka se ko o ɲɛnamaya wagati min na nin ko in kɛra an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Banbanci tɔn dɔ bɛ an ko a ma ko groupe État islamique olu de y'a sɛbɛntiya ko nin ye olu ka waleya ye maa minnu bɔnɔra u ni la a yira k'a fɔ maa caman bɛ minnu ye Iraki jamanadenw ye dɔw yɛrɛ fana bɛ olu ye Irankaw de ye an ye kunnafoni mun sɔrɔ. Farikolo ɲɛnajɛ Europe jamana kɔnɔ an bɛ taa yen tarata don ani araba don n'i y'a jateminɛ u ka jɔnjɔn mun bɛ yen ni an k'a ma ko Ligue des Champions o nana boloda Ligue des Champions u ka kulu fɔlɔ n'o ye groupe A ye groupe B ye groupe C fo ka taa se groupe D ma an bɛ don min na komi bi dɔw dɔnna minnu kan ka taga a 8e de finale kɛnɛ kan a kunnafoni bɛ boloda mun kan Fuseni Sidibe ale bɛ a walawala. Poule A, B, C, D dolancitonw y'u ka bɔko durunan kɛ Ligue des Champions kɛnɛ kan arabado Arsenal ale ni Paris Saint-Germain ɲɔgɔn sɔrɔ wa u farala ɲɔgɔn na 2-2 na cɛlu 2 ka taa u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kanu na wa matchinelu wɛrɛ kɛra tuguni Ludogorets Rasgrad ale ni FC Bâle ɲɔgɔn sɔrɔ Poule A dolanci kɔnɔna la olu fɛnɛ farala ɲɔgɔn na 2-2 na fu ani fu. Poule B kɔnɔ Besiktas ale ni Benfica ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu fɛnɛ 2-2 kɛ cɛlu 3-3 ka taa u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kanu na. Poule B dolanci 2nan o fɛnɛ banna 2-2 na Naples ale ni Dynamo Kiev ɲɔgɔn cɛ fu ani fu ka taa u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kanu na. Poule C kɔnɔna la FC Barcelone ale ye Celtic Glasgow dashi 2 ani kanangolo o dolanci 2nan Mönchengladbach ni Manchester United ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu farala ɲɔgɔn na 2-2 na fu ani fu ka kuncɛ groupe D kɔnɔna la Rostov ale Bayern de Munich dashi 3 ani 2 o dolanci 2nan Atletico Madrid ale fɛnɛ ye PSV Eindhoven dashi 2 ani kanangolo. Anglaw ka tɔnba mun bɛ ni an k'a ma ko Manchester United n'olu ka dege karamɔgɔ ye Jose Mourinho ye u ka dolancila dɔ bɛ yen an k'a ma ko Ibrahimovic Zlatan Ibrahimovic ale y'a jira k'a fɔ k'a bɛna san 1 fara a ka wagatiw kan bɛnkan mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ Manchester United kɔnɔna la an ka kunnafoniw lajɛ Fuseni Sidibe. Ibrahimovic ale bɛ dolanci Manchester United. Ibrahimovic y'a jira k'a fɔ ko ale ye san 1 fara a ka wagatiw kan Manchester United tɔn kɔnɔna la. Ibrahimovic a ye cɛlu yara siɲɛ 11 ka bɛn ɲinan dolanciw ma a ka tɔn fɛ wa o jara a ka degeli karamɔgɔ ye kosɛbɛ ni ale tɔgɔ Jose Mourinho. Suède ka nin dolancila ŋana in ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ye san 1 fara a ka wagatiw kan Manchester United tɔn kɔnɔna la. O nana kɛ ko ye min jara a ka degeli karamɔgɔ ye kosɛbɛ Jose Mourinho. Wa Jose Mourinho a y'a jira ni dolancilan ba in na k'a fɔ hali ni a sera ka to Manchester United tɔn kɔnɔna la fo ka taa ka dolanci ban pewu ko o bɛ ja ale kosɛbɛ a bɛ ja Angleterre jamanadenw ye kosɛbɛ wa ko a bɛ usaya Zlatan Ibrahimovic yɛrɛ ma kosɛbɛ. TV Anwar filɛbagaw nin de kɛra aw garijɛgɛ ye an ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'olu di aw ma bi jumadonya ba in na ni ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini sibiri kunnafoni mun mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o ta k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn.